Dumia fɛn minnu kɛla ko la kaba daminɛ i b'a kalama donc Dumia bɛ fɛ ka ɲɛfɔli kɛ fo ka na se bi ma ko in nana sira mun fɛ ani fɛn minnu bɔra alors muso min ni a kun tununen bɛ Arabie Saoudite a donna finalement jamana kɔnɔ ala ni SEDEM ka wuli ka jɔ alors muso in donnen yalima e n'a ye ɲɔgɔn ye walima a sera ka kunnafoni jumɛn di waasa faamuyali ka sɔrɔ a ka kunungo de y'a donna ne n'a yɛrɛ ma ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ nka ale Dumia de bɛ ɲɔgɔn kalama nka an bɛ ta lamɛnbaaw ye don nataw la an b'a yɛrɛ ɲini k'a ye fɛn minnu kɛla Dumia ka kuma kɔfɛ a n'a olu bɛɛ lajɛlen seriya nka san'o cɛ a ye Dumia ye mun fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan Dumia ye jɔnni ye Dumia ye 16e ka lasigiden de ye min bɛ Saudiya an ka lamɛn le 16e Arabie Saoudite attention Ahmed Diakité labɛnw jateminɛ i fanfɛlaw fɛ le 16e Arabie Saoudite l'ensemble de la communauté malienne Riyad, Jeddah, Médine, Makkah en Isongale ne bao Beladonia kako Mariam Samake a donné Bamako bi 2h du matin. Nawakli Bala, c'est elle qui avait lancé un appel de détresse sur les réseaux sociaux, notamment Facebook, Galiam Dona Nakample routier. Elle est l'une des filles trafiquantes de mine de Kalana, qu'on ne met sur le barala, car sur la cité tient. Et c'est le lieu ici aussi de rendre hommage à l'ambassade du Mali depuis qu'on leur a apporté l'information. Alors l'ambassade s'est totalement investie, notamment à travers sa dynamique section consulaire, à trouver les voisins maliens pour ceux qui sont niveau Minabi, à Kassé, Ningase Kake. Ils se sont totalement mobilisés, investis, tout entreprendre. D'abord récupérer son passeport, récupérer ses arriérés de salaire et aussi avoir le consentement de son employeur pour qu'elle puisse rentrer au centre de contentieux. Là-bas, c'est un centre entre employés et employeurs. Alors, Seraka Lado Mbela, elle a voyagé aussi à leurs frais, pas à ses frais. Et c'est le lieu aussi de remercier ici tous ceux qui ont contribué, comme Mariam Aklisri, surtout Mariam Lado Mbaga, Aminjara, Dembanyuma, Anga Foli, 16e ni Mariam Bela Djelanga Foli Baye. Seraka Mariam Lado, ka Aklisri Chomi. Je vais faire ton téléphone Tchama, de Médine, de Riyad, de Maka, 16e ga Foli Ba Bela Djelanga. Et encore nous réitérons nos salutations, nos remerciements et nous rendons un vibrant hommage à l'ambassade et à sa dynamique section consulaire. Ni ye Dumia ka kumakanw ye madame ko la wuli ka jɔnw ni fɛn minnu kɛla kaba ko daminɛ ka na bila bi la donc an bɛ se k'a fɔ bi kɔni alhamdulilayi madame ye faso Mali la sɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ ye kunnafonidilaw kɔni m'u ka foli mɛn a kɔnɔ nka an fana ye cɛsiri dɔɔni kɛ walasa an ye wuli ka jɔ kɛ Abdou ni a ɲɛ sɔrɔla ka ban ni nɛrɛ Sumala Jara ɲinɛbukɛ nɛrɛ bɔla bon hali ni ɲinan nɛrɛ bɔla kɔ nɛrɛ yɛrɛ b'a dɔn ale ma da sɔrɔ a b'ala ni a bɔlikɛla tɛ o tuma an bɛ foli ani tɔnikɛ ka dugawu dɔn kɛ mais Abdou c'est le lieu également ka kangari da hali bi i k'a dɔn maliyɛnw ye i k'a dɔn taama jugu ani ayiwa taama kundɛ min na walima i m'a ɲɛdɔn n'i k'a kan a bɛ taa laban nin na an balimamuso ye Ala de y'a porokoto n'o tɛ maa dama min bɛ nin ɲɔgɔnna gɛlɛya kɔnɔ Arabie Saoudite n'o ta ɲɛma dɔn ni faamuyalima sɔrɔ la o ka ca donc SEDEM ɲɛmaw ani a baarakɛla bɛɛ Arabie Saoudite an b'u bɛɛ fo fɔlen dɔn maa hakili ɲuman minnu ye wuli ka jɔ kɛ ka se ka muso in dɛmɛ a ka faso sɔrɔ an ka foli b'u ye n balimamuso in yɛrɛ ni Ala sɔnna an n'a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso in kɔnɔ waasa an ka se k'a dɔn min ni min kɛra en réalité a taara taa cogo min na nkalon minnu tigɛra ye i k'a dɔn an b'a da Madiba tulo kan Madiba n'a sɔrɔla a tulo b'an kan na a k'an wele 50 41 22 22 50 41 22 22 pour que Guinée équatoriale malien minnu bɛ tile fila in na olu ye gɛlɛyaba sɔrɔ gɛlɛya in yɛrɛ ju ye mun ye Abdou gɛlɛya in ju ye min ye maa tɛ se k'a fɔ ko nin fɛn kelen don nka maaw kɔni bɛ ka se ka fɛn dama dilan sabula Guinée équatoriale ye jamana ye jamana min kan dunanw ka ca ani fana baara fanba dɔw bɛ yen nɔ o kɛbaga ye dunanw ye u bɛ sɔrɔ minnu kɛ sɔrɔ in fana fanba bɛ bɔ dunanw bɛ sigili sɛbɛn min ta sabula olu ka jamana sigili sɛbɛn wari ka ca fo ka taa fɔ a to ten san dɔw la i b'a ye a bɛ se fo miliyɔn ɲɛkɔrɔla ma a bɛ taa 100,000 ani 60,000 ani 80,000 na san kelen donc dɔw ka kɔlɔsili la ko san laban in na
sɔrɔ minnu kɛra jamana kɔnɔ ani majɛ minnu kɛra le man ka gagne k'u ye jatedenw bɔ u y'a ye k'a fɔ kɛla majɛba de kɛra jamana kɔnɔ ɲinan sɔrɔ sira kan ko sabula ko maa minnu ye dunanw ye olu bɛ sigili sɛbɛnw ta u bɛ kɛ sababu ka kɛ nafa ye jamana ma nka yɛlɛ k'a fɔ caman bɛ yen nɔ ɲinan ko olu ma sigili sɛbɛn ta dɔw ka jateminɛw ye dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko u ka jamana kan waati laban in na bana min kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ coronavirus ko u nana n'o fura min ye ko fura in kɔni u y'a kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u ka jamanadenw de ma nka sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a fɔ waati laban in na a bɛ i n'a fɔ dunanw de ye fura in yɛrɛ furaji in bɛɛ kɛ ko dugulenw kɔni k'a yɛlɛmɛ k'a fɔ olu caman bɛ yen nɔ n'u ɲininkala kɔlɔsiliw ni sɛgɛsɛgɛliw senfɛ k'a a yɛlɛmɛ k'a fɔ u ma fura kɛ o kɔni kɛla sababu ye nin sigana ko fila de bɛ yen nɔ u kɔni bɛ ka maaw minɛ ko cogo sugu bɛɛ la daka bɛ kari ka bɔ dɔw kan u ka sokɔnɔnaw la dɔw ka butigi u bɛ taa o sɔrɔ butigi kɔnɔ u b'u sama ka bɔ hali tu datugu ani fana dɔw bɛ bɛn bɔlɔn kɔnɔ donc o fana b'a la u kɔni tun y'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ tɛ baara la u ye vocal minnu bila hali ye autorité dɔw y'u dɛn ka kuma minnu fɔ dɔw ye o vocaliw caman ko mɔgɔ o mɔgɔ tɛ baara la k'u y'a décidé k'u labɔ o ye officiel mais officieusement comme sɛgɛsɛgɛ komi na duguma o de ye ko fila in ye vaccin ko ale ni mɔgɔw ka papier tabaliya o wari majɛ voilà donc o ko de bɛ oui i k'a dɔn nin ye laada ye i k'a dɔn farafin jamanaw nin ye laada ye i k'a dɔn Congo ka taa se ayiwa Gabon ni a ɲɔgɔnnaw na en tout cas jamana o jamana bɛ yen ni an ka jamanadenw bɛ taama ka taa ye nin gɛlɛya façon y'u bɛɛ sɔrɔ waati la a bɛ faamuya ka da ko caman kan i k'a dɔn alors min ye Madiba ye kuma o kuma a y'a ja a bɛ se k'an wele 50 41 22 22 50 41 22 22 sabula Sotelma ka numéro minnu bɛ yen Sotelma dɛsɛra Mali yɛrɛ de kɔrɔ an ka maa welelen Umaru Danbɛlɛ baro kolonigi Umaru an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i k'a dɔn yan de ye radio jɛkafɔ ye Umaru i k'a dɔn e kɛra sababu ye Maliyɛn minnu bɛ Allemagne jamana na an ka kunnafoni caman sɔrɔ u kan i kɛra sababu ye Maliyɛn minnu bɛ Europe jamana na an ka kunnafoni caman sɔrɔ u kan Umaru n b'a fɛ k'a dɔn yala an ka don babu kɔnɔ i taara Allemagne siɲɛ fɔlɔ la kun jumɛn na i taa kun kɛra mun ye wari ɲini kalansira wa walima dɔnniya alhamdulillah daba tun kɛra ne ka tagali fɔlɔ kɛra Allemagne a kɛra 90 en 90 o y'a sɔrɔ Allemagne man kɛ kelen ye quoi o y'a sɔrɔ muru bɛ yen bon n taara kalan sila de fɛ mais ala y'a kɛ kalan man sira sɔrɔ donc mɔgɔw a y'a sɔrɔ n tɛ foyi dɔn Allemand kan na donc u y'a yira n na ko n ka taga inscrit yɔrɔ dɔ la ko ni n taara inscrit o yɔrɔ la ko donc n bɛ se ka kalan kɛ donc ne taara inscrit o yɔrɔ la o yɔrɔ de kɛra asile ye n yɛrɛ t'a dɔn asile tun ɲɛmɛ ɲɛ bon buna adamaden ni ala y'i da fɛn fɛn kama i bɛ k'o ye donc ne tora o babu de kɔnɔ fo kana an bɛ yɔrɔ min na bi alors Umaru i k'a dɔn i taara kalan de kama ala y'a kɛ kalan ma sira sɔrɔ Daka kun ye min ye latigɛ ye min ye o de ye ka kɛ i ka sigi Allemagne i laban kɛra yen sigibaa ye i taa furadama ka n'a bila bi la a bɛ san joli bɔ daba tun kɛra ne ka taga Allemagne fo kana bila an bɛ don min na bi san 30 ani san 1 san 30 ani san 1 quand même mais san 30 ani san 1 kɔnɔ i bɛ taa ka segin wa ou bien i y'o san bɛɛ sigi yen nɔ alhamdulillah daba tun kɛra aw b'a dɔn bɛɛ b'a dɔn Allemagne ye yɔrɔ min ye a yɔrɔ ma nɔgɔ donc vraiment a papier ko ma nɔgɔ mais ala barika la bon ne ye n ka papier sɔrɔ k'a fɔ ka séjour sɔrɔ n tɛgɛ kɔnɔ a kɛra en 95 ah quand même voilà bon k'a bɔ 95 fo kana bila an bɛ waati min na n'a ma kɛ covid in waati ye san o san bɛ na Mali kɔnɔ alors Umaru Danbɛlɛ i k'a dɔn san o san i bɛ na Mali kɔnɔ ha ka ja mais Umaru Danbɛlɛ i k'a dɔn i ko i taara Allemagne o y'a sɔrɔ Allemagne tilalen don fila ye kogo bɛ jamana in fila ni ɲɔgɔn cɛ kogo in jira fana k'a dugu fila ɲaami ɲɔgɔn na o y'i sɔrɔ ye wa o ko kɛra cogo di en tant que malien daba alhamdulillah rabbil alamin n y'a f'i ɲɛna cogoya min na n bɛ taa waati min na o y'a sɔrɔ l'Allemagne n'est pas réunifiée o y'a sɔrɔ ne bɛ taa waati min na o y'a sɔrɔ ala ka hinɛ la Ousmane Danbɛlɛ de bɛ ambassadeur ya la Bonn alors ça c'est e taara o Bonn Allemagne o Allemagne tɔgɔ
Ça, c'est l'Allemagne de l'Est ou bien de l'Ouest? Fédérale. Ah, l'Allemagne fédérale, ok, d'accord. O y'a sɔrɔ Ousmane Dembélé de bɛ ambassadeur la bon quoi. Voilà, ka b'o la bon fo réunification ka kɛ ka administration yɛlɛma ambassadeur ka yɛlɛma Berlin. Bon ka taa o waati ma fo ka na an bɛ don min ko bi. Bon ambassadeur min sigira ye a ka ca. Voilà, a ka ca bon a foyi manqué awa ani même baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon n ka foli fɔlɔ vraiment n b'an ka autorité mɔgɔw fɔ. Bon précisément an ka transition mɔgɔw n b'u fɔ. Daba foyi tɛ mɔgɔ fa jamana bɔ. Bon an ka lasigiden minnu bɛ yen n ka foli b'u ye. N ka foli b'u ye. Bon buna adamaden c'est-à-dire mɔgɔ foyi tɛ dunya na tunga ma nɔgɔ. Voilà, mais u bɛ baara la daba. U bɛ baara la i yɛrɛ b'a dɔn n bɛ intervention kɛ yan siɲɛ caman. Kuma caman bɛ fɔ. An ka lasigidenw bɛ ten. U dunna ten. Mais daba tiɲɛ tulonin dɔ kɛn t'a la. Ayi. Buna adamaden jɔn kelen bɛɛ de bɛ da kaburu kɔnɔ. Tout à fait. Nin mɛn nana a fɔ. I ni Ala don i ni kira dɔn. Voilà, donc n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye. Daba n'o bɔra yen. N ka foli bɛ président ɲɛ. Président jumɛn? Muhamadu Serifu Adra. Maliba. Allahu akbar. Daba buna adamaden i bɛ baara kɛ n'i bɛ baara kɛ Ala kama. Ala tɛ bɔ i kɔ kɔrɔ. N ka foli b'a ye. CSDM bureau 40 ani bureau 8 n ka foli b'a bɛɛ ye. Dans les 5 continents. Daba. Maliyɛnw sɛgɛnnen don. Mini. Tunkarankew sɛgɛnnen don. O ye tiɲɛ ye. Tunkarankew sɛgɛnnen don. Bon n bɛ n profiter aw ka micro la. An ka carte Nina ko. Oui, on m'a dit carte Nina ma folo. De la façon on va arriver papier ko parce que aka problème famba oui. Mais dis-moi alors yani 16e ka damene Allemagne ye jamana belebele bay. Dis-moi malien joli kanga sɔrɔ aujourd'hui yalima si yani 16e kana aw b'a kɛ cogo di pour que aka fara ɲɔgɔn kan en tant que malien a kun bɛ ɲɔgɔn ye cogo di a bɛ aywa communiquer cogo di parce que Allemagne ka bon malien joli bɛ Allemagne jamana na e yɛrɛ ka faamuyali la. Alhamdulillah ala bir alamin. Daba malien min bɛ Allemagne kɔnɔ bi vraiment ni sigira k'a fɔ ko n b'a da fɔ k'a fɔ ni malien jate in de bɛ yen n bɛ nkalon tigɛ. I bɛ nkalon tigɛ. N bɛ nkalon tigɛ. Mais a bɛ maa miliyɔn kelen bɔ wa? Ayi a t'o bɔ. A t'o bɔ. Voilà i b'a jate mina 3,000 4,000 5,000 fo ka taga bila 10,000 na. A b'o bɔ. Parce que maliens bɛ vraiment u bɛ yɔrɔ min na c'est-à-dire a ka gɛlɛ ka u identifier k'a fɔ ko maliens bɛ yen yɔrɔ in na. Oui mais malien ka ca dugu jumɛn na kosɛbɛ? Malien ka ca région min na Allemagne kɔnɔ o ye Bayern ye. Bayern. Ok. N'o bɔra ye Berlin ani Berlin. Voilà malien b'a bɛɛ la dɛ. Oui mais comment aw tun bɛ ɲɔgɔn ye cogo di yani 16e ko ka daminɛ? Sani 16e ko ka daminɛ daba né Omar Dembélé, j'étais le trésorier du Haut Conseil malien de l'extérieur. Ok. Né de Tunya trésorier. De 91 à quoi damina en 91. De 2000 à 2010, j'étais le trésorier du Haut Conseil malien de l'extérieur. Voilà, 2010 là maintenant, on y a semé. Donc, 100 ans d'affaires, on y a semé à continuer. Voilà. Mais d'abord, Bouna Damade, né à Bamako ici à l'époque, ni menana, ni menkrafo, ni nana, ou tombe blaka solaya. Ah oui? Oui. J'étais le trésorier du Haut Conseil malien de l'extérieur. Parce que Kochaman de Barono, d'abord pour un foyere, c'est-à-dire au diaspora à Trasirayo. Mais nebe mengini, malien be bakelen fakelen. Anganteke dignoma. Anga barake chinyara. Anga barake la driara. Parce que ala tadi chinyai. Donc, malien diaspora fenfembe. C'est-à-dire, ante foyi ñini u be degu men kono ambe se ku ta ka bo degu kono chuka men. Tout à fait. Angala ngini ñoo dron de. Donc là à l'époque d'abord le Haut Conseil malien de l'extérieur, c'est une association apolitique. Apolitique. Asigro de ka. Anye barako de ka. Fo na bula 2010 là. On bonala.
anw ye baara k'o sira de kan maliyɛnw bi ɲɔgɔn sɔrɔ fan bɛɛ Allemagne fan bɛɛ duguba fɛn fɛn bɛ yen Haut Conseil an bi ɲɔgɔn sɔrɔ fan bɛɛ an bɛ tulu ni yɛlɛw ni fɛn bɛɛ kɛ donc an bi ɲɔgɔn sɔrɔ o degré de la mais à partir de 2010 maintenant donc fo kana vers 2015 ko yugu yawara awɔ la raison pour laquelle comme yɛrɛ b'a kalama donc jɛkulu wɛrɛ wulila n'o ye Conseil supérieur de la diaspora malienne tout à fait o yɛrɛ bureau sigira le 20 avril 2019 en Allemagne a ka sigi sen kan ni sisan tɛ bon san 2 nin don tout à fait. Et tu es le premier président. Je suis le premier président. Ok. Alors, dis-moi, Oumar Dembélé, Allemagne, an b'a dɔn tubabu jamana bɛɛ ka gɛlɛya ye kelen ye sɛbɛnko i k'a dɔn soko baarako est-ce que Allemagne c'est la même chose comme en France? D'abord Allemagne i b'a dɔn jamana bɛɛ n'a tagasira don. N b'a fɔ alhamdulillah rabbil alamin an ka denmisɛn minnu n'u bɛ yen. Allemagne ye système dɔ de sigi sen kan n'i taara ni ala y'a kɛ n'i ye formation yɔrɔ sɔrɔ i bɛ formation kɛ bon n'i ye formation kɛ donc examen 2 de bɛ théorie ani pratique n'i y'u sɔrɔ Allemagne b'i ka séjour ta k'a d'i ma parce que maintenant tu es intégré. Ah oui, voilà, c'est pas comme la France alors. Non. Ok. Donc maintenant anw bɛ taa ye waati min na o tun tɛ yen. I bɛ fɛn bɛɛ kɛ fo ka dunya wuli i tɛ papier sɔrɔ mais ala jɔn bɛɛ n'a da kan don voilà mais an bɛ don min ko bi gouvernement ye mɛn sigi sen kan ni mɛn taara ni ala y'i dɛmɛ n'i ye formation yɔrɔ sɔrɔ i b'i jiroja k'i ka formation kɛ vraiment que ça soit l'examen les théories ani pratique n'i y'u bɛɛ sɔrɔ de fɔ foyi man k'a la u b'i ka séjour ta k'a d'i ma k'i ka passeport ta k'a d'i ma u y'a da an ka denmisɛnnin caman ma ne yɛrɛ ye dɔw ta ka taga u bila aéroport la u nana vacances la yan ka muso furu ka segin ka taga voilà donc mais n'i bɛ yen parce que Allemagne tɛ yen don in de fɛ ko n bɛ jamana kɔnɔ n bɛ baara kɛ n bɛ wari sɔrɔ tu n'es pas intégré donc Allemagne t'o fɛ. Alors dis-moi Umaru a ka yen gɛlɛya ko bɛ juma in na kosɛbɛ par exemple en Europe jamana tɔw la Europe jamanaw na passeport ko gɛlɛya carte ni na est-ce que o b'aw fɛ yen? Très bien d'abord i ka ɲininkali in diyara n ye a bɛnna n ma d'abord an ka denmisɛn mɔgɔ 100 de bɛ yen bi d'abord ni n y'a f'i ɲɛna dɔw bɛ yen Allemagne ye séjour ta k'a d'u ma passeport t'u bolo ala ni carte ko ala ni passeport ko gɛlɛya parce que n'i y'a jateminɛ an ka Mali jamana an bɛɛ b'a dɔn ka i bɛ école la o i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛ dɔ tigɛ ka b'i si la. Tout à fait. Bon maintenant problème nana yɔrɔ min na an bɛɛ b'a dɔn donc mɔgɔw ye rave kɛ sanu ka bouger donc u taa ni maintenant caman taa ni maintenant u ye dɔ tigɛ u si la pour que ka kɛ mineur ye pour que u bɛ papier sɔrɔ. Tout à fait. Donc o kɛra maintenant donc ni Allemagne bɛ papier d'u ma u ye tɔgɔ min di parce que n'i taara sisan n'i ko k'a fɔ u b'i ɲininka i tɔgɔ parce que minnu bɛ kɔgɔji tigɛ ka taga u ni papier foyi tɛ taga. Tout à fait. N'u y'u ɲininka dɔw yɛrɛ bɛ u t'u si dɔn u t'u c'est-à-dire u t'a dɔn n'u y'i ɲininka n'i k'a ma n tɔgɔ ye Sankolo ye n jamu ye dugukolo ye u b'o de sɛbɛn u b'i ɲininka i si la bon u b'o de sɛbɛn ni ala y'a kɛ n'i nana papier sɔrɔ o la maintenant donc u fana b'a ɲini cogoya bɛɛ la tɔgɔ min tun b'u la k'o b'u la Allemagne ye papier d'u ma ni tɔgɔ min ye pour que o de ka ko passeport ni u ka sɛbɛn tɔw kan. Voilà. Tout à fait. Donc a problème bɛɛ y'o de ye donc o tɛ tagamadenw kelen ye depuis là o là à l'école ici parce que n'i sera yɔrɔ dɔ ma i ma se ka kalan kɛ donc n'i man dɔ b'i si la ka kalan continue tu peux pas. Absolument. A man fɔlɔ diaspora mɔgɔw ma c'est-à-dire a b'an ka jamana kɔnɔ a mɛnna ne kɔni bɛ ladilikan min di an ka autorités ma ala kama diaspora mɔgɔ minnu bɛ yen an ka denmisɛn minnu bɛ yen u k'a lajɛ cogoya bɛɛ la bolo min ye suruku siri o bolo kelen de b'a fɔli donc u k'a lajɛ cogoya bɛɛ la k'an ka denmisɛnw vraiment ka a lajɛ pour que ko vraiment fɛn min b'u bolo u k'a corriger tɔgɔ min b'u bolo parce que a nafa bɛɛ bɛ n'a jamana in kɔnɔ. Tout à fait. Voilà maliyɛn bɛɛ u bɛɛ bɛ baara kɛ a nafa bɛ n'a jamana in kɔnɔ donc vraiment ne b'a ɲini u fɛ ala kama kira kama daba tunkarakɛw sɛgɛnnen dɔ dɛ.
Amalma Umar Damele i k'a dɔn ka bɔ Allemagne san 30 ani kelen a sigilen bɛ Allemagne jamana na an n'ale de bara ka baabu kɛ i k'a dɔn wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan min ye Umar Damele a ye jɛkulu caman kɛ Haut Conseil a y'o kɛ kɔsɛn in na min ye CDM ye i k'a dɔn tɔn laban min sigira maliyɛnw kama minnu taamana i k'a dɔn ale de ye président ye Allemagne jamana na Umar Damele yani ɲininkali ka di Abdou Touré ma n b'a fɛ k'a dɔn i k'a dɔn jamana tɔw la maliyɛn mana taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a n'a jogo bɛ taa a n'a ka laadaw bɛ taa kɔɲɔ denkundi bolokoli i k'a dɔn Europe jamana Faransi b'o dɔn kosɛbɛ i k'a dɔn hali ni saya kɛra i b'a ye k'a fɔ maliyɛnw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuluw sigi ka dugawudon ni fɛnw kɛ denkundiw fana u bɛ ɲɔgɔn d'a ma kɔɲɔw fana u bɛ ɲɔgɔn d'a ma Allemagne ye jamana belebele jamana gɛlɛn don a ka kan ka gɛlɛn est-ce que o ɲɔgɔnna b'aw fɛ yen alhamdulilayi daba a bɛ yen parce que i ye maliyɛn bula duniya yɔrɔ o yɔrɔ maliyɛn bɛ to maliyɛn la les maliens ils sont fiers d'être maliens tout à fait an bɛ don min ko bi surtout an bɛ don min ko bi avec la transition parce que daba mɔgɔw n'i sigilen bɛ Mali kɔnɔ i tɛ se k'a faamuya parce que maliyɛn dama de bɛ yan mais an bɛ don min ko bi sani bi don ka se daba n b'a f'i ɲɛna an tun tɛ se k'an kun kɔrɔta ka jamana wɛrɛ mɔgɔw lajɛ quoi an tun kun sulinen don mais après la transition maintenant an ka jamana bɛ sira min kan toute la diaspora est fière d'être malien donc kɔɲɔyaw ni fɛnw min kɛ selincini seliba bon kɔɲɔyaw n'a fɛ an b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ani 27 septembre avec le 22 septembre sani covid kana an b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ah oui an b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ et puis non seulement daba k'a fɔ ko tungarankew dɔrɔn don maliyɛn bɛɛ par exemple an ka finitigiw minnu bɔ yan n'u bɛ taa formation kɛ n'an y'a f'u ɲɛna u bɛɛ bɛ na bon ambassade mɔgɔw an bɛɛ b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc o kɛra yɔrɔ o yɔrɔ n'a an y'a organiser k'a fɔ a bɛ kɛ nin yɔrɔ in na vraiment bɛɛ bɛ taa voilà bɛɛ bɛ taa an bɛ Jakite an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka segin ka na k'a da lamɛnbaaw tulo kan min ye Umaru Damele maliden dɔ min sigilen bɛ Allemagne jamana na san 30 ani kɔ i k'a dɔn an n'ale de bɛ baabu la an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka segin ka na an bɛ Jakite an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ i k'a dɔn Umaru Damele maliden dɔ min sigilen bɛ Allemagne jamana na san 30 ani kelen i k'a dɔn Umaru Damele i ka yamaruya kɔnɔ an bɛ munumunu salo kɛ kunnafoni caman bɛ bi i k'a dɔn an bɛ munumunu salo kɛ Amérique jamana na i k'a dɔn min ye Pupe i k'a dɔn ale bara k'an wele sabula maliyɛnw bɛ wuli ka jɔba la ka taama labɛn ka ɲɛsin Faransi ambassade ma farafin bɛɛ wele maliyɛnw dama tɛ dɛ New York africain bɛɛ welelen bɛ i k'a dɔn CDM fɛ waasa taama in ka labɛn o tuma Pupe d'accord an bɛ boli fana lajɛ de l'autre côté Guinée équatoriale boli oui ni an ma se k'u sɔrɔ u fana k'a lajɛ u k'an wele ok donc ni sira fila ni mun ɲɛna an ni boli bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ok wa alaikum salam boli salamu alaikum hamani on lati a deni ke kɔri baasi wadayi awa boli alhamdulillah bon boli rapidement quelle est la situation en Guinée équatoriale? Bon aujourd'hui quand même alhamdulillah à Malabo alhamdulillah am se ka fo bi ko na ma fa alhamdulillah an mɔgɔw bɛɛ bila la autorité ko implication avec transition mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fo n'o ye CDM président Mohamed Cherif ani ambassade minnu bɛ yan nɔ Guinée Conakry ambassade ni ambassade bɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ Mali karamɔgɔ bɛɛ parce que a don kutubaw la bɛɛ y'a don i ka kutuba la bɛɛ ye dugawu kɛ vendredi don wula vers 14h u ye dugu kalaya civil la ka fan bɛɛ minɛ o yɛrɛ juguyara n'a tɔ bɛɛ ye vers 19h40 fo ka taa se 20h ma 20h waati ɲɛmɔgɔw dɔ y'an wele n'o ye yanɔ général dɔ ye k'a fɔ an ye ko ko contrôle banna ko contrôle tigɛ tuguni alhamdulillah u y'a fɔ an ye ko passeport bɛ maa o maa min u k'a ma ko passeport bɛ maa o maa min bolo ni visa d'entrée b'a kan hali n'a sɔrɔla i nanen bɛ san 10 bɔ ni papier t'i bolo ni visa d'entrée kɔni b'i ka passeport kɔnɔ k'u bɛ n'i bila an ko alhamdulillah bon depuis an ma da la an hakili la n'u bɛ ka rôle dɔ de n'u bɛ ka jouer dɔ de k'an na
pour que Mogo se capable le lendemain, mais on a vu que c'était réel. Le lendemain, ils ont commencé à libérer tout le monde. Oui, Mogo peut libérer. En fait, on a 6 personnes. Les Maliens qui sont dedans à Malabo, c'est 6. Mais Bata, c'est un peu nombreux. Parce que Bata, on a presque 60 personnes dedans à négocier ça. Oui, mais Boli, justement, une petite question. Noko, Boli, ni minani, a yeshine no Malien on tourne de mawa, yalma africain, toi, Bekumbala. Africain, tourne de Jamana Bebala, Mahoma Mimbe qui est d'ailleurs. Ah, ok, d'accord. Voilà. Alors, Boli, Ambi Foki Walmando, Kadoukaoukaye. Merci bien. Alaka Noya. Merci bien, Boli. Merci bien, Boli. Voilà, emballement ningunye Boli, c'est président ba Guinée équatoriale. Abe wati bo na fon fo be aywa Guinée équatoriale abe kunkene meka gela soro akele me fiendo bere nu ye ubi mina katido kasola ngabi ala ni wulika jo ani transition ka wulika jo Boli de afo ikado bele jele lafia soro bele jele blala katika so. Alors Damele, est-ce que des trucs comme ça ibeni en général Afrique de est-ce que en Europe ni mike? D'abord, en Europe, alors, d'accord. Donc, je reviens tout de suite à vous parce que il y a la représentante du CEDEM aux États-Unis à New York. Poupée, comment vas-tu? Bonjour. Bonjour, comment vas-tu? Ça va, tu vas bien? Ça va, tout va bien, Dieu merci. Aïwa, quoi la ben du même babolo africain ben New York ou la ben du même bé? D'abord, on a folie baouye, la folie quand la mec n'a pas jamais coulou bay. Dans mes cas, d'où on a pas au keref, non, mais comme il a vu mon côté de la vie. Ah ouais. N'a folie baouye. Ah bah mais. Ni ala sonama sini African communauté bela jirale ne fara la nyoka. Ka suko ka soutien ke Mali ka ira on de farafinaye bo nasro to bu ka farafralité ambe de kilin donc on sera ma ka fo be fe ka marche ke français ambassade nyama ka se ka soutien ke malien nye chugumina Mali bi se ka deme ka se ka boni kololo nu kono amba nyanga jamana ka se ka siga nona ka insécurité ni problème no waya donc ambo de la bena sinina la sona. Alors dis-moi Poupée, rendez-vous beke yorodjuma c'est à partir de où et à où? Rendez-vous beke France mission permanente auprès des Nations Unies na. Alors l'adresse s'il vous plaît. L'adresse est 245 East 47e Street. Ok. 2e et 3e avenue. Ok, d'accord. Comment faut anglais là? Anglais faut nana 245 East 47th Street between 2nd and 3rd Avenue. Yes, I understand. Yes. Yes. I understand. Yes. Alors, Poupée, alors, dis-moi. La mission na dro iga do avion ono kana o bere welele ndo ko Afrique fo de ni donc ame communauté africaine be wele communauté malienne be welele ndo vraiment malien ka boko sebe parce que ni mo ko ko bi deme yoro yere de kanga ye nye kan folo donc amanyi ni malien communauté mo ko fe ka boko sebe ni ko kono sinini ala sona la jembe ke entre 14h et 15 et 17h. Ah, entre 14h et 17h heure de New York. Heure de New York. OK. Merci bien Poupée, Ambifo qui wale manoika wulika Johnny Chessri la Mali. Merci beaucoup, Benichi, merci. Allez, bye bye, merci bien, merci bye. Au revoir. Bye bye. Alors, Oumar Damele, il est Afrique taille, ni Amérique taille. Qu'est-ce que tu en penses? Est-ce que ni geni nous ni ma menaka do kasola en Afrique en général beau de Kosovo est-ce qu'avec Allemagne ou Europe en général? Bon, d'abord, ne connais depuis une sigra Allemagne. Quand faut que policiers ou boka, mo be minaten tra be bla kasola ironique maye.
parce que a yɔrɔ la bon buna adamadi kɛra cogo cogo i kana fili yɛrɛ ma bon fɛnw dɔ bɛ yen n'i sin t'u la donc alimaw b'a f'i ɲɛna de u b'i kankɛrɛda kɛ ye bɔ an ka jamana to an kɔ mais o kɔrɔ tɛ yen dɔ ye hali ne mɛn fɛlɛ o fara ɲɛna an ka jamana to an bolo oui a fara ɲɛna daba mais an bɛ don min ko bi bon ne ye n denw wolo ye bon a yɔrɔ nationalité bɛ n bolo mais waati dɔ la u bɛ séjour di tile saba wayi n'o banna i bɛ taa ɲini tuguni n'o banna n bɛ taa ɲini tuguni a b'a sɔrɔ a gɛlɛyalen don dɛ fo ka dɛmɛ tɛmɛ voilà o y'a sɔrɔ régime wɛrɛ de bɛ yen voilà donc mais k'a fɔ ko policiw bɛ bɔ direct k'a fɔ ko ka c'est-à-dire ka mɔgɔw bɛɛ kɔ ka taga tɔgɔ bila kaso la o tɛ yen alors Dambélé pendant 31 ans i k'i bɛ Allemagne est-ce que denbaya b'i bolo yen denbaya bɛ n bolo yen di mɔgɔ 4 bɛ n bolo alhamdulillah den 4 b'i bolo olu ye Allemagne ye bon nationalité b'u bolo nationalité kɔni b'u bolo ça c'est sûr mais i ka muso min b'i bolo farafin do wa tubabu de do farafin do farafin de b'i bolo donc a furula ka taa n'a ye Allemagne jamana na voilà Abdou ayiwa i n'a fɔ karamɔgɔ daba tun y'a fɔ cogo min na ɲininkali bɛ bama mun kan ni n'ale tɛ taa fankelen fɛ yɔrɔw la an bɛɛ b'a ye k'a fɔ waati laban in na gɛlɛya dɔ fana ye diɲɛ mɔgɔ sɔrɔ coronavirus covid-19 a ko kɛla cogo di aw fɛ yen nɔ a ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ aw sera ka wulikajɔ jumɛn kɛ ka ɲɛsin communauté africaine ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la communauté malienne ma e ye wulikajɔ jumɛn kɛ Abdou vraiment pandémie coronavirus in bon a ye tiɲɛni comme aw yɛrɛ b'a kalama a ye tiɲɛni caman de kɛ aéroport kɔnɔ hali an bɛ don min ko bi an filɛ ka kuma waati min na bi a bɛ 289%. an bɛ don min kɛ n'i ye mɔgɔ 100 kɛ dugu o dugu la donc c'est-à-dire mɔgɔ min contaminé don 289%. alors bon Umaru n t'i ka kuma tigɛ i ka président bara ka weleli kɛ sûrement c'est par rapport à la Guinée équatoriale. Allô Madiba, bonjour. Alors Madiba, dis-moi, je ne sais pas, Abdou, tu t'en occupes. Alors, voilà, c'est bien. Alors, Madiba, dis-moi, Migne Guinée équatoriale, qu'est-ce qui s'est passé finalement? Merci Deba, merci à Abdou, Ani Djekapol, le technicien. Alors, il y a ton représentant là qui est là, hein, de l'Allemagne là, qui est là, Oumar. L'un des meilleurs présidents du CNC. Ah ouais, l'un des meilleurs présidents. Organisé. Ok, d'accord. Président Dambélé. Dambélé, il est là. Alors, il serait peut-être bien que Moya donc a fourni un nimbe damna chogodi et la bana chogamna. Adamna tuma c'est la police maritime Guinée équatorienne ou des bateaux dominés. Pour que la Portugal où il y a armes à Kononana. Ah oui. Donc il y avait de Guinée équatorienne aussi certains Africains. Donc au Kenya Watimina, où ils sont là, enquête d'amener, mais à la banane décret, où il décret de signer, à signer la vice-président de Bolo 45 jours qu'à Foko, nous n'en sommes pas même Pékin. Allô? Oui. Allô, président? Allô, président? Allô? Oui, Madiba, allô? Allô, Madiba? Bon, alors, de toute façon, on va revenir. Madiba, il peut nous rappeler rapidement. Alors, Dambélé Sani, Madiba Kassagi, on peut lancer Minaoui. Voilà, d'abord, vraiment, ça n'a pas so Roma, mba hakato ngina ou fait, ka hakato ke malien bele jenin fait. D'abord, bololo sans fait, fendo ba maka munu bololo sans fait au TikTok. TikTok, ok. Ambalma muso do yabla. Mbangi nkanu baga bele jenin fait. Be kaye ka ignorer ka tuer. Concerné voilà aye ne de trop abe ne de concerné ok aya que pour que abe ne trop tiens mais n'était boni moye parce que vraiment surtout ambalangado depuis ala inda maye amaye voilà ani nyona soro de ministre de fait allemagne
mais n tɛ don a ka babu foyi kɔnɔ mais n kɔni b'a ɲini n kanubaga bɛɛ fɛ mɔgɔ kana répond ani CSDM kanubaga bɛɛ fɛ mɔgɔ si kana jaabi parce que fɛn min bɛ yen a ka gɛlɛn donc a fɔli ka gɛlɛn o ye vie privée ye donc mɔgɔ si buna adamaden mɔgɔ si c'est-à-dire n bɛ bɛɛ deli ala kama bɛɛ ka ye k'a to ye voilà parce que même bɛ buna adamaden dusukun na ala ɲɛ b'o la donc ala bɛ buna adamaden sara ni ŋaniya de ye tabarikala donc a ye fɛn fɛn bɛ yen n b'a ɲini n kanubaga bɛɛ fɛ bɛɛ ka ye k'a to ye o faamuyara Umar Dembélé i k'a dɔn e ye CDM président ye i k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ wulikajɔ ni cɛsiri ani sɛgɛn bolodalen do i kan kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ maa minnu bɛ taa kwaji kan u bɛ taa Faransi u bɛ taa Itali caman fana bɛ taa Allemagne jamana na est-ce que CDM bɛ mun kɛ maliyɛn minnu bɛ yen ni sɛbɛn t'u bolo u bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ an n'u bɛ ɲɔgɔn ye cogo di a b'u dɛmɛ cogo di alhamdulillah rabbil alamin daba tunga alors hakɛ to tuguni a Dembélé ka président bɛ kuma alors Madiba allô on a été coupé Madiba rapidement on est pratiquement à la fin de l'émission. Donc rapidement, les ambassadeurs ont décidé d'aller voir le ministre des Affaires étrangères. Ok. Ils ont protesté. Et j'ai reparlé à l'ambassadeur. Je lui ai proposé de réunir tous les ambassadeurs de l'Union africaine et aller rendre visite aux détenus dans les différents stades et dans les différentes détentions. Donc quand ils ont envoyé ces messages, il y a eu également beaucoup de ministres des Affaires étrangères. J'en ai parlé avec deux ministres des Affaires étrangères qui ont appelé leurs homologues équatoriaux-guinéens pour protester les arrestations. Alors ils ont décidé d'annuler purement et simplement le décret, libérer tout le monde et arrêter les poursuites. Jusqu'à hier soir, et il y avait des personnes qui n'avaient aucun papier. Ils n'avaient pas de papier, d'autres n'avaient pas de passeport. Donc on était à 59. Mais ce matin aussi, il y en a eu beaucoup de libérations. Donc je crois que je n'ai pas encore eu le nombre exact. Oui, président. Mais ces mesures-là concernaient tout simplement les Maliens ou bien tous les étrangers? Ils ont arrêté des Chinois, des Espagnols, des Européens. Momo, nous n'en faisons pas bien. Ok. Ah oui, d'accord. D'accord, ok. Donc le vice-président qui est le ministre, qui est le fils du président, et aussi l'autre, son second fils qui est Roslan, que je connais personnellement, je l'ai appelé, et il m'a confirmé que c'est arrêté définitivement et nous avons publié ça également sur notre page. Donc il n'y a plus de poursuites, il n'y a plus d'arrestations, et ceux qui sont sans papier, m'a fait qu'à faux et qu'à émotion quand quand tu es dans un pays il faut aller à ton consulat et ta carte consulat tout à fait au moins c'est bien qui sera au boulot qu'à faut qu'il y ait malité donc tu as mal les cartes consulataires tout boulot donc voilà qu'à faire bête que pour le câble et c'est aussi le là donc on est beaucoup là-bas de faire mais malien d'un fond bien faux bi président Boli faux. Merci. Le président du Haut Conseil également, où le bureau de l'Union à Bata, et les femmes ont préparé pour amener un bébé de faux. Merci, président. Merci bien. Ya Rabbi. Merci, président Madiba. Merci vraiment. Alors, Oumarou, rapidement, Abou Demachogo, des Maliens, nous n'en a pas tout fait, et quand on tout d'ama cacha out là, nous menons, Abou Bignon et Abou Demachogo. D'abord, alhamdulillah, Halabral, on a démeni, parce que mon chaman de Berojita, an ka denmisɛnnin caman tora k'o ji la. Allahu akbar. Maliyɛn mɛn tora k'o ji la a bɛ taa n'i y'a calculer a bɛ taa fo mɔgɔ 3,000 o ye jamana ye. Donc ni ala y'a kɛ ni minnu ye k'o ji tigɛ. Minnu kisira. Bon en Allemagne bon n ka foli bɛ n ka vice président ye. N'o ye Isufu Kuyate ye. Donc an y'a lajɛ ka denmisɛnninw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Bon ka c'est-à-dire ka fɛn dɔ sigi sen kan komi i n'a fɔ ballontan ni tulonkɛ ninnu. Bon an ka denmisɛnninw courage b'u la fo ka dama tɛmɛ c'est-à-dire an y'o sigi sen kan ni sisan cɛ u ye coupe 2 de ta. Immigré minnu nana kɔji kan. Voilà an ka. Ah bon? Oui oui. Ka ballontan ni fɔ organiser. Ballontan an y'a organiser an ka denmisɛnninw a fɛn ye de ko aigle du Mali dans la Bavière. An ye coupe 2 de ta an taara coupe fɔlɔ di bula ambassade la an taara di son excellence Oumou Salsek an taara d'a ma bon ɲina à Stuttgart a tournoi ɲɔgɔn kɛra ye daba dusu bɛ maliyɛn na dɛ
Ah oui? Wallahi billahi dusu be malien la an ga équipe nationale la ballon dana do soru la yere abo dende be donc antara où tournoi que tuguni bon ngina où koputa tuguni mais tournoi be que entre eux et les autres africains avec les autres pays allemand ou boula africain ou boula OK donc maintenant ngina utara Stuttgart tournoi créé anga demsomenu be wu ka mayo mu ye koputa na kopu yere nana una na tro ya koputa ka di ma ko president ko kopu fele donc na kopu nana kopu yere be an donc menga di nyire niye mbolo ministre des sports bulo ka ta ka dama kaira la ka fo anga demsomenu be diaspora la ube baramena ala dron de badu dusu unindu sukulo men bola halbi o dusu kelende bula ambele jenin ko wu deme ka do ko ye ya rabbi allah ni ala sɔnna Umar Dembele k'a dɔn an na fɛɛrɛ kɛ i ni ministre des sports a bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min ka taa maliyɛnw ye coupe min ta Allemagne ka se k'a d'u ma Abdou. Ayiwa monsieur Dembele an b'a ye k'a fɔ 16e ye bi jamana 48 kɔnɔ i n'a fɔ a yɛrɛ ka jatew b'a jira cogo min na an bɛ fɛ k'a dɔn Allemagne ye jamana belebeleba ye i sigilen bɛ Munich mais 16e ka démembrement tɔ ani Allemagne jamana fantɔw la a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di est ce que bureau de b'i bolo o yɔrɔw la wa walima membre dɔ de bɛ yen nɔ n'u bɛ bureau ba kɔnɔna na n'a bɛ jɛ ka baara kɛ a b'a kɛ cogo di. Alhamdulillah Abdou i ka o ɲininkali diyara n ye Allemagne ye jamana belebeleba de ye donc 16e représentant bɛ parce que l'Allemagne état 16 don comme i n'a fɔ an b'a fɔ yan région 16 donc déjà an ka représentant bɛ région caman na mais halisa a ma labɔli kɛ donc an b'a ma k'a ɲini pour que ka représentant k'a bɛɛ la quoi donc ni fɛn bɛ nana donc chaque vendredi an bɛ réunion kɛ Zoom la donc chaque vendredi 16e an bureau mɔgɔw bɛ an bɛ réunion kɛ donc an ye fɛn caman sigi sen kan bon aw bɛɛ lajɛlen bɛ duwawu ka ɲɛna pour que ni ala y'an dɛmɛ o la n'o ɲɛnabɔra donc maliyɛnw b'a dɔn k'a fɔ an bɛ mɛn na quoi donc vraiment n ka foli a bɛ aw yɛrɛ ye Daba Tunkara Abudu Ture aw bɛ mɛn na ala k'aw sara ya rabbi Umaru i k'a dɔn min ye an ni faama minnu bɛ yen n'o ye an ka ambassadeur walima consulat an n'u cɛ bɛ cogo di an n'u bɛ baara kɛ cogo di est ce que a cɛw ka gɛlɛn ou bien vraiment ça va, il y a pas de problème. Daba John Kilin de bi da kaburu kono. Mbe tinya buna adamadi anga ala ta defo. Ubu se kola. Ubu se kola. Mo ekra chugo chugo mo tsera ke ko ya dunia bela kwa tsera nya. O bigela. Yame. Mais ni fen sira parce que déjà mba fa unyana salon anga mo saba de banayi. Allahu akbar. Do troji la. Do ya yere fa. En même temps banayi do resoro. Mais ni fen nanya kuma ta kala c'est ambassade ma. Ube wuli ka joke. Donc pour que dire que depuis nya fi nyana depuis Ousmane Dembélé fogana kana bla membe bi no ye son excellence Oumoussal Sek. Ka fo malien ko ka suma vraiment ma fo ba be se ka beke ganya mais ka fo nim fe men suru mo ubu jorofa tabaraka ubu jorofa men ko ni be men lancer daba anga autorité wiye ubu jiroja anga dem son ka c'est-à-dire kartinina uga tokoron wara die ka boya kana uga tokuraye daba u segeni do be u fa bana plus de combien d'années Allah séjour bubul Allemagne séjour duma de mais passeport double ka sababu yake kartinina problème voilà donc uga la je ala kama parce que uga menuka femani uga ra je ka boye papier membulu ka kartinina la bola ka duma. Oui. Mission do kumbe sena bi effectivement mission do kumbe sena ministre flaya ko nundu ko warka o feno o kunye malien munun be no jamana kono ani jamana ko kan tableti baduru ko nyeshuma munun be jamana kono uta kunye tableti basaba ani kimeduru o munun be jamana ko kan tableti baklen kimeduru kabla kata ambassade no consulat la wala saga sega malien dembe répertorié munun siglembe sebena gele munun bala ka wile do fana ta kubo gele furabe so la u ba corriger aw fe no mission c'est lewal ma ko chugudi mission man sa bon hana sira bon akuma man fanya na folo voilà bon akuma et puis bon ni ambassade mo be contacter la permanemment quoi donc hanu sira ya akuma man fanya na mais ne ko ni mbu deli mo membe malien membe bi ni séjour bablu nuti se kana passeport tubulo ne rete se ka compter et bon nga
dossier bɛ n bolo yan a dossier bɔgɔden de bɛ n bolo yan dɔw yɛrɛ ta bɛ yen fili kɛra dɔw ta la yɛrɛ voilà donc vraiment n b'u deli ala kama parce que an ka mɔgɔw sɛgɛnnen dɔ dɛ ayiwa karamɔgɔ dɔ tungara a bɛ se ka kɛ lamɛnka dɔ fana bɛ k'an lamɛn sanga dama dama min bɛ yen ni nɛgɛjuru sira bɛ se ka di mɔgɔ kelen mɔgɔ fila bon je pense que waati dafara d'accord an tɛna don o la parce que nɛgɛjuru sira in a yɔgɔyɔgɔlen don waati tɔ man jan bilen Umaru Danbɛlɛ n'a ni maa ma ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan ɲininkali fila bɛ yen an b'o kɛ ka sɔrɔ k'an kɔ don ɲɔgɔn na ɲininkali fila in ye jumɛn ye Umaru Danbɛlɛ i t'a fura dama tunga fɛ san 31 i ye mun ye walima mun kɛr'i la walima i ye mun mɛn min ye n'i tɔɔrɔ san 31 i ma ɲinɛ a kɔ o ye ɲininkali fɔlɔ ye ɲininkali filanan Umaru Danbɛlɛ i t'a fura dama san 31 Alimaɲi jamana na mun kɛr'i ɲɛna i ye mun kɛ walima i ye mun mɛn min diyar'i ni ye n'i ma se ka ɲinɛ a kɔ san 31 kɔnɔna na ni ɲininkali fila don. Merci Daba Tunkara i Tunkara Daba san 30 san 1 kɔnɔ fɛn min kɛra vraiment n'a ye ni tɔɔrɔ ka ni tɔɔrɔ ka ban c'est-à-dire n yɛrɛ t'a dɔn n b'a f'i ɲɛna cogoya min na Daba an ka jamana bɔra an ta y'a la o ye n tɔɔrɔ a ye n tɔɔrɔ ne yɛrɛ bon n'a bɔra n ba ye sɛgɛn min kɛ ka miir'o la n'a bɔra o ma c'est-à-dire ka si ɲana an ka jamana bɔra an ta y'a la waati min na bon Daba a ye n tɔɔrɔ dɛ a ye n tɔɔrɔ o bɛ maa tɔɔrɔ a ye n tɔɔrɔ Daba la patrie rien ne vaut que la patrie tout à fait i kɛra fɛn fɛn ye foyi tɛ mɔgɔw fa jamana bɔ tiɲɛ donc o ye n tɔɔrɔ bon min diyara n ye san 30 san 1 kɔnɔna na an bɛ sira min kan an bɛ don min i ko bi Daba n'an tora o sira kan o sira diyara n ye sira jumɛn autorité bɛ sira min kan bi transition bɛ sira min kan bi transition bɛ sira min kan bi n'an tora o sira kan ka élection kɛ élection ka continuer o sira kan Daba o ka di ɲɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n tun ko ɲininkali laban mais justement aw minnu bɛ Allemagne aw fɛlata ye jumɛn transition ko la dɔ ka fara a kan ou bien a ka dɔn Daba anw minnu bɛ Allemagne n'i y'a ɲininka i b'a dɔn anw Allemagne an tɛ yen dɔn an bɛ yen de dɔn tout droit an b'o de dɔn donc transition bɛ sira min kan a kana bɔ yen yɛrɛ a ka to yen a ka to yen a bɛ sira min kan n'a m'o bila a ka to yen yɛrɛ d'accord voilà Umaru Danbɛlɛ i k'a dɔn maliyɛn don min sigilen bɛ Allemagne jamana na san 31 an ka wele sera ale de ma Umaru i k'a dɔn hali bi n b'a fɔ n ko dernière question mais nin kelen ye dernière question ye ne yɛrɛ ma kila dɛ alors dis-moi i ye kasonga de ye wa ou bien i ye maraka de parce que i ka bamanankan yo Daba Tunkara kasongo le moti n tɛ mun kasongo le kaloso bɛ je walima kaloso banta i k'a faamu kasongo le moti ni ko n k'a fɛn ye mun mani k'o le ten mais namɔgɔ b'alu ta sigi k'a sɔn yo sinon n tɛ mun bafin k'o le ten bafin k'o le n tɛ mun bafin k'o le ten ça c'est le même village que Baba sɔrɔ yen mama kɛlu bɔ tajɛ ka taga sigi k'a sɔn yo o la kan kɛ k'a sɔn k'o ten ne Daba k'a sɔn ka ɲi ni n b'a fɔla hali ni n ka san 100 kɛ Europe n tɛ fili la ma merci bien Umaru Danbɛlɛ an balimaw an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka lamɛnliko ɲuman na Abdou i k'a dɔn kuru sera siyan na awɔ kuru sera siyan na karamɔgɔ Daba Tunkara i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na min kɔni ye an bɛ taa ɲɛ sabula an y'a kɔlɔsi fana k'a fɔ Mariam Samake bɔra gɛlɛya min kɔnɔna na Arabi Saoudite an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw fana b'a kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u ma se ka kuma da sɔrɔ ka kuma an fɛ hali bi an kɔni bɛ kangarimada kɛ an ka agence de voyage tigiw ye janko minnu bɛ taa ni maaw ye c'est vrai a bɛ san dama bɔ makan t'a kɔni joli bɛ k'a sababu kɛ coronavirus ko ye nka n'a ko daminɛna tuguni u k'u hakili to u yɛrɛ la sabula maa kana i kɛtɔ ka fɛn ɲini i kana maa wɛrɛ don kunbala na donc u bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ walasa maaw ka taga cogo jugu ani ka t'u bila ni gɛlɛya kɔnɔna na u bɛ se ka jɔ ka se ka jɔ n ka lasigiden so minnu bɛ yen an b'u fo u bɛ wulikajɔ mun na k'an ka association fo u ka wulikajɔ la hali bi dɔ ka fara cɛsiri kan a ka ɲini k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ donc ani fana u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na i n'a fɔ Mariam Samake dɛmɛna cogo min na donc o de kɔni ne ka bi kumakuncɛ kuma ye ka lase lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma kɔrɔfɔ ɲɛna
an balimaw an b'a bɛɛ fo k'a walimadɔ an mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Amérique jamana arabu jamana chinois jamana diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a kɛra yen n'a ye jɛmukan lamɛn walima farafin jamana na an ka foli ani tanu bɛɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma maa min kun welelen don an fɛ bi o de ye Umar Danbɛlɛ CEDEAO président don i k'a dɔn Allemagne san 30 ani san 1 a sigilen bɛ Allemagne jamana na an y'ale Umar de wele ka n'a ɲininka kumaso kɔnɔ hakili la kunnafoni caman sɔrɔ la Europe sigili kan Allemagne sigili kan k'a bɛɛ fo k'a walimadɔ a ka lamɛnliko ɲuman na nɛgɛ kɛrɛfɛ Ahmed Jakite maa min ko ma ni bɔda cɛ sɛbɛnko la Buwa Jabate jɛmukan ye k'a lase aw ma i k'a dɔn Abdou Touré Daba Tunkara wa salam.